Joliba fiɲɛ siraw a n'a jasiraw bɛɛ lajɛlen kanubaw an b'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen ye aw bisimila aw ka kunnafoni gafew kɛnɛ kan bi ye juma ye novembre kalo ale tile 29 san 2024 o hukumu kɔnɔ sa an b'a fɔ ala k'an ka batokɛlenw n'an ka batokɛtaw bɛɛ lajɛlen minɛ i n'a fɔ aw b'a kalama cogo min sa deliko o bila ka gɛlɛn don kelen ɲɛgan min ye kunnafoni gafew ni an ye o kɛnɛ kan bi baaraw n'u tagabolo kɔnɔ sa min ye radio fan fɛ Bubakari Tarawele Garan bɛ ale bɛ katikaw ka dangele min ye télé fan fɛ sa laadala min ye Lamini Kulibali ale bɛ yen Augustin Eshubihi a bɛ yen Musa Ayidara a bɛ yen ka na se Yusuf Sangare ma Salimata Wederaw ko kɔɲɔmuso kura foli bɛ a ye nin waati kɔnɔna la n tɛ ɲinɛ an yɛrɛ dɔgɔkɛ kɔ sa foli belebeleba an b'a mɔntɔn k'a d'a ma nin bɛɛ lajɛlen ye technicien ye minnu n'u ka baaraw tagabolo kɔnɔ sa ni aw bɛ se ka an jan n'an kumakanw lasɔrɔ Joliba fiɲɛsiraw fɛ awɔ gafew o ye an sigi kun ye bi ye juma ye an b'a fɔ ala k'an ka batokɛliw bɛɛ lajɛlen minɛ sa gafe minnu ni an y'olu sɔrɔ bi jumadonya in na an bolokɔrɔ sa o tɛ dɔwɛrɛ ye koyi Soir de Bamako ale b'an bolo yan an bɛ tila k'an da don a kɔnɔ kumaw la Nouvelle Horizon u ye bɔli kɛ bi ka na kuncɛ ni les échos welewele yanni kuma ka caya kisɛ ka k'a la an y'o de fɔ an b'a fɔ bɛɛ lajɛlen ye ko kura ye sa aw ni ce aw ka danaya dali la Joliba TV News ani Joliba FM kan an t'a bila dagirinda la koyi an b'a daminɛ ni min ye Soir de Bamako ye kɛ Soir de Bamako a ye bɔli kɛ i n'a fɔ an y'a fɔ a ye cogoya min sa a da bɛ kibaruya damadama la kibaruya minnu ni an ye olu sugandi aw ye a ka kibaruya fɔlɔ dɔ bɛ yen nɔ sa a y'a jira k'a fɔ ko min ye an ka jamana marabolo kɔnɔna ye sa an ka premier ministre ko ale ye wulikajɔ kɛ wulikajɔ min kɔnɔna la sa Soir de Bamako maaw ka ɲɛfɔli la ko a ye ŋaniyata ka ɲɛsin min ye jamana ɲɛmaaw ma sira dɔw kɔnɔna la baara dɔw tagabolo kɔnɔ sa ko a ye ŋaniya di min ye kuranko o bunako kan n'a bɛ wele ko énergie o tagabolow bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la gafe y'a jira sa min ye Soir de Bamako u ka bi fasiri don min ye Yusuf Konate ale de ye fasiri kɛ a y'a jira k'a fɔ ko min ye ka taa se nin waati in ma sa fo ka taa se min ye décembre kalo o tile 5 nata kɔnɔna ye ko min ye jamana ɲɛmaaw ye sa ko u kɛmɛ ka ŋaniya bɔ ka bin ko ye Mali ɲɛmaaw ko don ko ka ɲɛsin min ye kuranko o bunako yɛrɛ kan ko o hukumu kɔnɔna la sa ministre min ni kuranko ni jiko bɛɛ lajɛlen ni o kalifan bɛ ale la sa ale de ye ŋaniya belebeleba ta ko k'a jira sa min ye premier ministre o ka jɛ kɔnɔna la n'o ye général de division Abdoulaye Mayiga ye sa ko wulikajɔ dɔ hukumu kɔnɔ u ye ŋaniya bɔ ka bin k'a jira min ye EDMSA ɲɛmaaw la sa kunungo yɛrɛ alamisa novembre kalo ale tile 28 san 2024 i n'a fɔ gafe da b'a la cogo min Soir de Bamako ko min ye énergie maaw ye sa ko u ka ŋaniya dɔw sigi sen kan ka ɲɛfɔli dɔw kɛ ka fɛɛrɛ dɔw ka olu fara ɲɔgɔn kan yaasa kuranko min ni bɛɛ lajɛlen da b'a la su fara tile kan sa fɛɛrɛw bɛ se ka sɔrɔ ale la cogoya minnu na min ye Yusuf Konate a ma d'aw ma a ye sinsinni kɛ min ye Soir de Bamako kɔnɔ ka ɲɛfɔliw kɛ a y'a jira k'a fɔ ko ka kɛɲɛ ni nin wulikajɔ in ye sa wulikajɔ min ni jamana ɲɛmaaw n'u y'a ta kɛrɛnkɛrɛnnenya la premier ministre min ni o ye Abdoulaye Mayiga ye ale ka ŋaniya kɔnɔna la sa ko a ye wulikajɔ de sabati général de division Abdoulaye Mayiga ko wulikajɔ min ni o ye a sinsin ka ɲɛsin min ye EDMSA ale ɲɛmaaso o kɔnɔna yɛrɛ ma kunungo koyi ko wulikajɔw hakilina kɔnɔna la sa ko maa caman y'a jira k'a fɔ ko a ye kumakan minnu ta ko kumakan girimanw don wa kumakanw don minnu ni a bɛ basigi ka o nati jamana yɛrɛ kɔnɔna la ko min ye jamana premier ministre ka ɲɛsin Yusuf Konate ale ka ɲɛfɔli ma ko Abdoulaye Mayiga général Abdoulaye Mayiga sa ko a ye ɲɛfɔli kɛ a selen kɔfɛ EDMSA o dagayɔrɔ la ko a y'a jira sa k'a fɔ ko min ye kuranko ye a bɛ waati jan bɔ da bɛ donna o wulikajɔw la a selen kɛnɛ kɔnɔ ko a bisimilala min ye EDMSA o ɲɛmaaba fɛ ko u ye hakilina falen falen kunkurunin kɛ o kɔnɔna la sa ko da donna wulikajɔ caman na min ye EDMSA o baarakɛlaw yɛrɛ bɛ lahaliya jumɛnw kɔnɔ an bɛ don min na i ko bi fo ka na se wulikajɔ wɛrɛw ma wulikajɔ jumɛnw ko don kuranko yɛrɛ maliyɛnw b'a kɔnɔ la ka se sira jumɛnw tagabolow ma gɛlɛya jumɛn ni gɛlɛya jumɛnw bɛ nin waleya ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la min ye Yusuf Konate ale ka ɲɛfɔli kɔnɔ a y'a jira k'a fɔ ko ministre min ye premier ministre ye sa Abdoulaye Mayiga ko a ye gɔrituru waleya kan k'a ye ɲininkali de tɛnku ko k'a ye k'a fɔ ko fɛɛrɛ jumɛnw gɛlɛya dɔɔnin kɔfɛ ka bɔ yen nɔ sa ko fɛɛrɛ jumɛnw bɛ se ka sɔrɔ an bɛ don min na i ko bi yɔrɔnin kelen kuranko o bɛ se ka fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ a la cogoya minnu na ko o wulikajɔ hukumu kɔnɔ min ye premier ministre Abdoulaye Mayiga a ye ɲɛfɔliw kɛ ɲɛfɔli minnu ni a y'i sinsin a kan k'a jira k'a fɔ ko a ka gouvernement min kura min ni a kɛn bɛ k'a sigi an bɛ don min na i ko bi k'u bɛna fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ yaasa don nataw kɔnɔ sa kuranko bunako o bɛ se ka ban cogoya min na Mali kɔnɔna la cogoya bɛɛ lajɛlen na k'a sɔrɔ gɛlɛya wɛrɛw ma y'a la ko min ye camancɛ fanga ɲɛmaaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamanakuntigi colonel général
Asimi Goïta ko ale ye ŋaniya min ni a y'a sigi ka ɲɛsin Abdoulaye Maiga a n'a ka gouvernement ma kuranko bunako kan ko a dan b'a la Abdoulaye Maiga ka ɲɛfɔli la ko baara min ni o bɛna boloda a bɛ kɛ sababu ye sa waleya caman bɛ yen olu ka se ka faamu jamana in kɔnɔna la kuranko o bunako kan yaasa maliyɛnw bɛ sema dɛndɛn min na kuranko gɛlɛya tagabolo kɔnɔna la sa o bɛɛ lajɛlen bɛ se ka ban cogoya minnu na ale tɛmɛlen kɔfɛ ka bɔ yen min ye Abdoulaye Maiga ka kumaw tɛmɛlen kɔfɛ ka bɔ yen sa ko min ye EDMSA o ɲɛmaaba ale yɛrɛ fana ye kuma ta ko a y'a yira k'a fɔ ko min ye ministre ye premier ministre ye a k'i sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ a n'a ka délégation k'i ɲɛsin EDMSA ma ko a diyar'u ye bi a bɛnn'u ma ko bari bolofara bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ko wulikajɔ hakilina kɔnɔna la sa wulikajɔ caman bɛ yen don tɛmɛnlenw na EDMSA n'o ye an ka kuran tigilamaw ye sa ko u ye gɛlɛya caman sɔrɔ ka ɲɛsin u ka ɲɛmaaba ale ka ɲɛfɔli ma ko gɛlɛya minnu n'a kɛra sababu ye sa waati ni waati kuran maaw ka dɛsɛ a sɔrɔli la walima waati ni waati maaw ka kɛ yɛrɛ ko kuran a tɛ yen nɔ kuda ye o baara minnu ko ni olu sabatira don tɛmɛnlenw kɔnɔna la sa a sera tagabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔ sa fɛɛrɛw ka sɔrɔ a la min ye EDMSA a ɲɛmaaba ye sa ko a da sera hali min ye tajiko tagabolo ma kɛ ko min ye gasoil ko kana se fuel ko ma ko o minnu ye tajiw ye taji minnu n'a bɛ kɛ sababu ye EDM maaw u bɛ se ka baaraw sabati cogoya minnu na ko don tɛmɛnlenw kɔnɔna la ɲɛfɔli caman nana ye a kow kɔnɔ u ni minisiri yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ko a ma dogo jamana kɔnɔ maa si la ka kɛɲɛ ni nin wulikajɔ in bɛɛ lajɛlen sa a bɛ n'a fɔ gafe ka ɲɛfɔli la min ye EDM DG ye sa ni o y'u ka directeur général ba ye sa ko a ye ɲɛfɔliw de kɛ ka ɲɛsin premier ministre ma bakuruba la gɛlɛya ni gɛlɛya minnu n'o kɛmɛ sababu ye an bɛ don min na i ko bi sa ka EDMSA ka ale bila kuranw olu kana se ka sɔrɔ tagabolo caman kɔnɔna la o wulikajɔ hukumu kɔnɔ halisa gafe y'a yira sa k'a fɔ ko min ye premier ministre ye docteur min ye général de division ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Abdoulaye Maiga ko a ye gɔri turu waleya kan koyi ko a y'a yira k'a fɔ ko min ye décembre kalo o tile 5 nata ko wulifara bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ ka sinsinni kɛ bolofaraw kan bolofara minnu ni a bɛ kɛ sababu ye sa kuranko kɔni o bunako min ni o bɛ ka fɔ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen ka se ka sɔrɔ olu la baara daminɛ baara o hukumu kɔnɔna la Fasiri Yusuf Konate de ye fasiri kɛ a bɛ Soir de Bamako kɔnɔ u ka bi bɔli aw bonya b'a la. An bɛ to ale Soir de Bamako kelen in kɔnɔ kɛ a da bɛ wulikajɔ wɛrɛ la koyi a y'a yira k'a fɔ ko min ye Mali sinsinniko tagabolo kɔnɔna ye an ka jamana yɛrɛma hɔrɔnya tagabolo kɔnɔ fo ka na se an bɛ don min na i ko bi kɛrɛnkɛrɛnnenya la souveraineté o hakilina tagabolo kɔnɔ Mayimuna Dunbiya ale de ye fasiri in kɛ a y'a yira k'a fɔ ko politikima belebeleba min ni o ye Useni Amion Gindo ni bɛɛ lajɛlen b'a wele ko Pulo politiki tagabolo kan sa k'a y'a yira sa k'a fɔ ko an bɛ don min na i ko bi ko fiɲɛ kura min ni o bɛ ka wuli ka jɔ min ye Mali kura o tagabolo kɔnɔna la sa ko a bɛ kɛ sababu ye tagabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔ k'a ye ale ka faamuya la sa k'a fɔ ko fiɲɛ kumasenw don kumasen minnu ko n'a bɛ se ka fɔ sa ko fiɲɛ o de cira min ye général de division min ko ni o kɛn bɛ premier ministre an bɛ don min na i ko bi min ye Abdoulaye Maiga o ka wulikajɔw hakilina kɔnɔna la a ka sugandili ka se gouvernement kura min ni a y'a sigi a bɛ n'a fɔ politikimaba in sa min o ye Amion Gindo ye Useni Amion Gindo a ye i hakilina de di nin wulikajɔ ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔ koyi Mayimuna Dunbiya ale de ye fasiri kɛ min ye Soir de Bamako kɔnɔ a y'a yira k'a fɔ ko ka kɛɲɛ ni min ye Useni Amion Gindo ni ale ye ɲɛmaa ye CODEM o kɔnɔna la ko wa ko politikima belebeleba don min ni a dɔn bɛɛ k'a bɛ jɛkulu dɔ yɛrɛ kɔnɔ sa min n'a bɛ wele ko jigiya kura ko a ye ɲɛfɔli de kɛ ɲɛfɔli minnu ni a y'i sinsin min ye premier ministre kura Abdoulaye Maiga ale ka premier ministre ya o bunako min ni o sigi bɛ jamana kɔnɔ an bɛ don min na i ko bi ko fo ka na se wulikajɔ wɛrɛw ma a y'a yira k'a fɔ ɲɛfɔliw kɔnɔ Mayimuna Dunbiya ka fasiri don ko min ye Useni Amion Gindo ye sa a y'i sinsin waleya dama dama kan koyi ko a y'a yira k'a fɔ ko min ye transition ye n'o ye camancɛ fanga min ni an b'a kunna an bɛ don min na i ko bi ko min ye Choguel Kokala Maiga ale ka gouvernement tɛmɛlen kɔfɛ ka bɔ yen ko gouvernement kura min ni o sigira k'a ɲɛmaa ta k'a di min ye Abdoulaye Maiga ma ko kɔnɔli belebelebaw bɛ kɛlɛ kɔnɔli minnu kɔnɔna la ni ɲɛfɔli caman yera a la Mayimuna ka ɲɛfɔliw la ko min ye Useni Amion Gindo a y'a yira sa a ka ɲɛfɔliw caman kɔnɔ k'a fɔ ko wulikajɔ min ni o kalifan bɛ nin waati kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la premier ministre kura in na sa ko jateminɛ caman kan ka ye a ko kɔnɔna la k'a sababuya kɛ ko jamana kɔnɔdenw ko u bɛ sigilen ka kɔnɔli belebeleba kɛ min ye Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya n'o bɛ wele ko souveraineté ko
o min k'u furannen don ni tɛgɛkɔ ye ko minisiri y'a yira premier ministre don tɛmɛlenw kɔnɔna la sa k'a fɔ ko wulikajɔ caman bɛna kɛ o ko kɔnɔna la min ye jamana yɛrɛ o sɔrɔli ko fantan ani naani bɛɛ lajɛlen ɲɛna sa ko général Abdoulaye Maïga ko o baara fana ko o bɛ a bolo Useni Amion Gindo ka ɲɛfɔli la a y'a yira k'a fɔ ko min ye camancɛ fanga min ni an b'a kunna an bɛ don min na i ko bi wulikajɔ ni wulikajɔ minnu bɛ yen ko kodɛmu kɔni ko olu bɛ kɛ ale ka jɛkulu sa n'o ye parti ye ko u bɛ kɛ jateminɛkɛba belebelebaw ye pour ka ɲɛfɔli la ka ɲɛsin min ye camancɛ fanga a ye gouvernement kura min ni o sigin bɛ an bɛ don min na i ko bi ko bari k'a y'a yira k'a fɔ ko dɔ kɛra ɲɛfɔli ninnu na sa n'a bɛ wele ko discours ko dɔ kɛra o la kosɛbɛ kosɛbɛ min ye jamana ɲɛmaaw fɛ camancɛ fanga o hukumu kɔnɔ ko a sera ten sa min ye baaraw ye olu ka kɛ a yɛrɛ kɛn bɛ ka ɲininkali tɛngu ko baara ninnu ko a bɛna sinsin don jumɛn de walima waati jumɛn ka ɲɛsin min ye halisa Useni Amion Gindo ale ka ɲɛfɔliw ma a ka jɛkulu tɔgɔ la sa min ye Mali kura min ko ni da bɛ donna o waleyaw bɛɛ lajɛlen na sa Useni Amion Gindo a y'a yira k'a fɔ ko wulikajɔ don wulikajɔ min ni bɛɛ lajɛlen bɛ k'a kɔnɔ a bɛ waati jan bɔ ko kabini min ye san 2021 ni an b'a wele ko 2021 ko o baara minnu ni olu sigira jamana ɲɛmaaw fɛ don tɛmɛnlenw kɔnɔ ko sinsinni kun kan ka ye a ko kɔnɔna la ka se ka ko sabati bari halisa ko ni jamana bɛ bisibasa la premier ministre kura min ni o sigilen filɛ a n'a ka gouvernement kura sa ko a sera ten u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ ka da ka olu yɛlɛ bɛɛ lajɛlen sa ko jɛkulu bɛɛ lajɛlen partout dɔrɔn tɛ dɛ ko min ye hali rencontre minnu ni olu bɛ kɛ n'o ye ɲɔgɔn ye minnu ni olu bɛ kɛ bɛɛ sen ka don a la maliyɛnden bɛɛ lajɛlen yaasa faamuyali o bɛ se ka sɔrɔ baara ninnu kɔnɔ cogoya minnu na ko Mali a bɛ se ka tagali ɲɛ ka o kofɔ cogoya minnu na kodɛmu ɲɛmaa y'a yira sa min ye Useni Amion Gindo ye ko ni o waleya ninnu ni olu sabatira premier ministre kura Abdoulaye Maïga a n'a ka gouvernement fɛ ko siga si t'a la k'a fɔ ko baaraw ko olu bɛ sabati a yɛrɛ da sen bɛ min ye parti politique ɲɛmaa belebeleba dɔ ma koyi a y'a yira k'a fɔ ko Musa Mara ko o ka wulikajɔ caman bɛ yen nɔ wulikajɔ minnu kɔnɔna la ko n'a kɛra premier ministre ye ka tɛmɛ Mali kɔnɔna la wa an bɛ don min na i ko bisa ko fɛɛrɛ caman bɛ maa kofɔlen in bolo ɲɔgɔn yew kɔnɔna la hakilina falenw kɔnɔna la ko a sera ten min ye jamana ɲɛmaaw ye sa u kana maa kura in maa in n'o ye Musa Mara ye sa k'ale kɛ den kɛrɛfɛ ye i n'a fɔ min ye Pulo Useni Amion Gindo a kɛn bɛ k'a fɔ cogoya min na a y'a yira k'a fɔ ko Mali kura o bunakun hukumu kɔnɔna la ko ni premier ministre min ni a sigilen don an bɛ don min na i ko bi n'o ye Abdoulaye Maïga ye ko a ka wuli k'i jɔ k'a da k'a yɛlɛ min ye parti politiquew ye k'a yɛlɛ tuguni jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen k'a bɛ kɛ sababu ye sa min ye tagaɲɛ min ni o bɛ kɔnɔ la o bɛ se ka sabati Maïmuna Doumbia ale de ye fasiri in kɛ Soir de Bamako kɔnɔ u ka bi bɔli don aw bonya b'a la. An bɛ to ale Soir de Bamako kelen in kɔnɔ a da bɛ wulikajɔ wɛrɛ la min bɛ tali kɛla kɛrɛnkɛrɛnnen la Mali jamana ale ni Senegal jamana ni ɲɔgɔn cɛ koyi a y'a yira k'a fɔ ko min ye Senegal jamana ɲɛmaa yɛrɛ o yɛrɛ ja bɛ gafe kɔnɔ yan koyi ko min ye CEDEAO ko o bunakun kan sa ko ale ye bɔli kɛ ka min ye kuma dɔ ka o galon tigɛ kuma jumɛn ko don k'a yirala don tɛmɛnlenw kɔnɔ k'a ye k'a fɔ ko min ye Mali jamana kɔnɔdenw ye sa ko yaasa an ka kuma kɛrɛnkɛrɛnnenya la min y'an ka bolifɛn bolilanw ye kamiyɔnba bolilanw ni mobili karitigiw minnu n'u bɛ bɔ Mali kɔnɔ k'u kun ɲɛsin Senegal jamana ma ko Senegal ɲɛmaaw ye fɛɛrɛ tigɛ sen kan ko fo min ye carte d'identité biométrique CEDEAO ko o ka kɛ u bolo yaasa u ka se ka don Senegal jamana kɔnɔ ko o kumasen min ni o ɲɛfɔli minnu kɛra n'a kɛra sababu ye sa ka na ni bisibasa ye kosɛbɛ kosɛbɛ waleyaw kɔnɔna la min ye Youssouf Konate ale ka fasiri don a y'a yira k'a fɔ ko jamanakuntigi min n'o bɛ Senegal mara kɔnɔ an bɛ don min na i ko bi ko a y'a yira k'a fɔ ko tiɲɛ kumaw tɛ waleya in na bi tiɲɛ kumaw t'a la sini ko min ye nin waleya in bɛɛ lajɛlen sa a y'a yira k'a fɔ ko min ye passeport CEDEAO ko ka taa se papier wɛrɛw ma ni ye carte d'identité biométrique n'a ɲɔgɔnnaw ye ko o waleya min n'o bɛ ka fɔ bɛɛ lajɛlen fɛ ko o wajibiyan bɛ ka di min ye maliyɛndenw ma yaasa u bɛ se ka don Senegal jamana kɔnɔna la ko min ye Fayi ye n'o o ye Senegal jamana kuntigi ye ale de ye bɔli kɛ a y'a yira k'a fɔ ko kumasen min ni o bɛ ka fɔ nin waati kɔnɔna la sa ko tiɲɛw t'a la bi tiɲɛw t'a la sini ko ka ɲɛsin ni min ye laseli dɔ ye n'an b'a wele ko communiqué min ko ni a kɛra min ye araba novembre kalo o tile 27 san 2024 ko min ye division de communication min n'o bɛ relation publique kunna Senegal mara kɔnɔna la ko olu de ye laseli kɛ
kɛ laseli min kɔnɔna la sa n'u y'a yira k'a fɔ ko don nataw kɔnɔ bugunatigɛ sɛbɛn dɔw bɛ yen sa ko fɛɛrɛ bɛna ɲini o bugunatigɛ sɛbɛnw na yaasa tagani ka segin o bɛ se ka nɔgɔya cogoya minnu na Senegal jamana ni jamana wɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ tagani ka segin min ni a bɛ kɛ duguma siraw fɛ n'o ye mobili siraw n'a ɲɔgɔnnaw ye ko o kibaruya min ni o dira min ye fa ye n'o ye Senegal jamana kuntigi sa a y'a yira k'a fɔ ko o waleya ni o kibaruya min ko ni o fɔra ko o ye lɛkɛsɛ ye o jɛnbɛ bari ko k'a fɔ ko min ye Mali jamana ye sa ko o de sigasigara o ko kɔnɔna la sa ko ka gɔri turu o kan min ye CEDEAO ko o bunak'u kan ko da kelen su kelen tile kelen min ye Senegal ɲɛmaw ye sa ko u ma jɛ ni o waleyaw ye ko wa ko tiɲɛ kumaw t'a la bi tiɲɛ kumaw t'a la sini ko o tagabolo kelen in kɔnɔ gafe ka ɲɛfɔli la Yusuf Konate ko min ye Senegal jamana kuntigi ye sa ko a ko a bɛ laseli kɛ ka ɲɛsin min ye sira caman ma min ye laada tagabolow ye ka na se kɛnɛya tagabolow ma fo ka na se waleya wɛrɛw ma ko o sinsinni kɔni hakilina kɔnɔna la min ye carte médicale ye a n'a ɲɔgɔnnaw ko diyagoya don n'i bi don Senegal jamana kɔnɔna la jateminɛ ka kɛ o tagabolo ninnu kɔnɔna la o ni min ye carte CEDEAO ko olu tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la bi u tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la sini fasiri a bɛ min ye Nouvelle Horizon kɔnɔna la Yusuf Konate ale de ye fasiri in kɛ aw bonya b'a la. An bɛ bɔ Soir de Bamako kɔnɔ nin waati in na k'an ɲɛsin Nouvelle Horizon ma. Nouvelle Horizon a ye bɔli kɛ bi a da bɛ waleya damadama la an ye mun sugandi ko ye. A y'a yira k'a fɔ ko min ye général de division Abdoulaye Maïga ko ale ye bɔli kɛ bɔli min kɔnɔna la sa n'a y'a yira k'a fɔ ko maliyɛnden bɛɛ lajɛlen kan ka jɛ ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ko yaasa wulikajɔw ko olu bɛ se ka sabati ka ɲɛsin politikima 11 min ni da bɛ olu ka kuma la su fara tile kan olu ka bilali ko o wulikajɔw ma jamana kɔnɔ. Ko ka ɲɛsin min ye général de division Abdoulaye Maïga premier ministre min kura min ni a bɛ Mali kɔnɔna la sa ale ye laseli min ni a y'a sinsin ko a y'a yira sa a ka ɲɛfɔliw kɔnɔna la ko min ye Mali jamana ye sa fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen ko o bɛ ka tigɛ kabini kunungo tagabolow bɛɛ lajɛlen kɔnɔ sa ko yaasa min ye maa minnu ni politikima minnu ni olu minɛn bɛ ka bila politikima 11 ye ka bila kaso la an bɛ don min na i ko bi ka kɛɲɛ ni u ka wulikajɔ dɔw ye min ni jamana kɔnɔ maa bɛɛ lajɛlen b'a kalama waati cogoya kɔnɔ an tɛna an da don bɛɛ lajɛlen na ko fɛɛrɛw de bɛ ka sigi sen kan sa min ye premier ministre kura ye sa a ko ni o fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen sabatira ko baara in ko a bɛ se ka kɛ sabati fɛn ye Awa Suwaidu Tarawele ale ka fasiri kɛlen don Nouvelle Horizon kɔnɔ Awa Suwaidu y'a yira a ka ɲɛfɔliw kɔnɔ ko premier ministre Abdoulaye Maïga ko kabini a sugandira k'a kɛ premier ministre ye ko fo an bɛ don min na i ko nin waatinin na sa waati jan tɛ bilen ko bari ko tagabolow kɔnɔ jateminɛw la sa Awa Suwaidu ka ɲɛfɔli la ko a bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen sigi sen kan yaasa basigi o bɛ se ka sinsin cogoya minnu na ko ka kɛɲɛ ni min ye général d'armée Assimi Goïta min ye jamana ɲɛmaa général d'armée Assimi Goïta o ye danaya min k'o ta k'o da Abdoulaye Maïga kan ko min ye politikima 11 min ni olu bɛ bɛrɛ la an bɛ don min na i ko bi ko olu ka bunak'u kan min ye premier ministre ye sa ko a ye bɔli kɛ ko ye ko ka ɲɛfɔliw kɛ ko a y'a yira k'a fɔ ko wulikajɔ bɛɛ lajɛlen bɛ sen na yaasa min ye politikimaw bɛɛ lajɛlen ka na se min ye société civile maaw fo ka na se an ka diinɛ tigilamaw ni maakɔrɔw ko olu bɛɛ lajɛlen da ka don waleya kɔnɔ sigikafɔ belebeleba o ka kɛ baaraw tagabolo kɔnɔ yaasa nin maa kofɔlen ninnu ko u bɛ se ka bɔ bɛrɛ la cogoya minnu na ko o wulikajɔ min o hakilina min ni o bɛ yen nɔ i n'a fɔ Nouvelle Horizon maaw da b'a la cogoya minnu na ko o fasiri tagabolo kɔnɔ min ye premier ministre ye a ye laseli belebeleba kɛ ko a y'a yira k'a fɔ ko min ye maliyɛndenw ye su fara tile kan an ka fini nɔgɔ ko a tɛ taa ko yɔrɔ wɛrɛ min ye primature ɲɛmaaya ko o kalifalen min kɛlen filɛ nin ale la sa k'a bɛ wele de bila min ye classe politique n'o ye an ka politikimaw bɛɛ lajɛlen ma ko bɛɛ lajɛlen ka jisumani k'i koli ji la yaasa min ye Mali kura ko min ni o bɛ ka fɔ o bɛ se ka sabati cogoya minnu na ka kɛɲɛ ni min ye Abdoulaye Maïga a ka ɲɛfɔliw ye a y'a yira min ye Soir de Bamako kɔnɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ a tagabolo kɔnɔ ko wulikajɔ min ni o bɛ ka sabati jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen fɛ o wulikajɔ de hukumu kɔnɔna la ko min ye baaraw ye ko o bɛ ka sabati dɔɔni dɔɔni maa 11 min ni olu minɛn bɛ ko fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen ka sigi sa yaasa ni u bɛ se ka u kun bila fiɲɛ la ka sɔrɔ n'a ma kɛ ni gɛlɛya wɛrɛw ye ko n'i y'a jateminɛ halisa gafe ka ɲɛfɔli la Abdoulaye ale ka kumakanw na n'o ye premier ministre kura ye ko wulikajɔ minnu ni olu bɛ ka sabati maa caman bɛ yen ko olu da don bɛ siraw caman kɔnɔ yaasa min ye bɛn ni kelenya o bɛ se ka sabati a kow kɔnɔ cogoya min na ko bari
min ye sariya n'a tagabolo don k'a sababuya kɛ ko maa kofɔlen ninnu ko olu minɛ bɛ k'u bila kaso la a bɛ waati bɔ ko o baara ni o tagabolow bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la sa ŋaniya tɛ yen nɔ min ni o bɛ se ka kɛ yɔrɔnin kelen ko ka wuli dɔrɔn k'a fɔ ko ka maa kofɔlen ninnu labila ko n'i y'a jateminɛ tagabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔ maa dɔw bɛ yen u da yɛrɛ bɛ minnu tɔgɔ la koyi a y'a yira k'a fɔ ko kolonɛli Nuhu Dabita o ka na se Isa Kawuji ma fo ka na se Siriki ma ko ka na se min ye maa bɛrɛw ma ni i n'a fɔ Arashi Baci ka na se min ye Adama Jara Ben le cerveau ko nin bɛɛ lajɛlen ye maaw ye maa minnu an bɛ don min na i ko bisa ni olu minɛ bɛ sira caman kɔnɔna la min ye Abdulayi Mayiga a ka ɲɛfɔliw la ko a tun ye minisiri ye min ni o bɛ décentralisation o siraw bɛɛ lajɛlen kunna jateminɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔ sira bɛɛ lajɛlen ko a ma dogo maa si la wulikajɔ minnu ni olu sabatira Mali kɔnɔna la kunungo waati tɛmɛnlenw kɔnɔ premier ministre min ni a bɛ o kɔnɔ an bɛ don min na i ko bi ko o b'a yamaruya a k'a yira k'a fɔ tiɲɛ don k'a fɔ ko a tɛ sariya sanfɛ bari sariya baaraw olu bɛ sabati basigi o bɛ se ka na cogoya minnu na ko o ye ale nakun belebeleba dɔ ye min ye premier ministre ya o hukumu kɔnɔ o sira kelen in fɛ sa ko ŋaniya bɛɛ lajɛlen o ka kɛ kelen yaasa fɛɛrɛw minnu ni olu bɛ ka tigɛ ɲɛfɔli minnu ni olu bɛ ka kɛ maaba minnu ni olu da don bɛ delili siraw n'a ɲɔgɔnnaw la sa hali min ye diinɛ tigilamɔgɔw ye ka ko au conseil islamique du Mali fo ka na se min ye chrétienw ka tagabolow ma ko olu bɛɛ lajɛlen bɛ wulikajɔ la wulikajɔ min n'a bɛ ka kɛ sababu ye sa an bɛ don min na i ko bi basigi o ka na ka ɲɛsin politiki maa 11 min ni olu minɛ bɛ an bɛ don min na i ko bi u ni cɛmancɛ fanga ɲɛmaaw olu ni ɲɔgɔn cɛ ko o waleya minnu ni olu bɛ ka sabati dɔɔni dɔɔni min ye premier ministre kura Abdulayi Mayiga a y'a yira sa ɲɛfɔli kɔnɔ ko a dan b'a la k'a fɔ olu baara ninnu olu bɛna se ka kɛ sabatifɛnw ye a bɛ se ka kɛ sababu ye sa ko min ye basigi o bɛ na politiki maa 11 min ni o bɛ ka fɔ sa olu bɛ se k'u kun bila fiɲɛ la cogoya minnu na fasiri Awa Suwɛdu Tarawele ale ka fasiri don Nouvelle Horizon kɔnɔ u ka bi bɔli don aw bonya b'a la. An bɛ to ale Nouvelle Horizon kelen in kɔnɔ kɛ a da bɛ wulikajɔ wɛrɛ la koyi a y'a yira k'a fɔ ko attentat belebeleba min ni o kɛra école de gendarmerie min n'o bɛ Falajɛ mara kɔnɔna la ka na se min ye zone aéroportuaire Mali kɔnɔna la ko don tɛmɛnlenw na wulikajɔ min ni o kɛra Bamako faaba yɛrɛ kɔnɔ yan sa ko septembre kalo tile 17 ko a ma dogo maa si la o hakilina de kɔnɔna la sa ko min ye Mali finitigiw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya faamaw sa ko u n'u ka wulikajɔ hakilina kɔnɔna la sa k'a bɛna fɔ ko u ye gɔri turu min ye maa 6 la koyi u yɛrɛ ja bɛ gafe kɔnɔ yan nɔ maa 6 min ko ni a yirala sa k'a fɔ ko olu sen tun bɛ cogo bɛɛ lajɛlen na attentat in ale tagabolo kɔnɔna la ni o ye gɛlɛya waleya belebeleba min ni a kɛra Bamako yan n'a ma dogo maa si la gafe a y'a sɛbɛn min ye Nouvelle Horizon olu ka fasiri don Mamani Ture ale de ye fasiri in kɛ a y'a yira k'a fɔ ko ka kɛɲɛ ni min ye nin wulikajɔ ye sa ko kalo 2 tɛmɛlen kɔfɛ ka bɔ yen attentat in o tagabolo kɔnɔna la min ni a kɛra école de gendarmerie ale kɔnɔna la Falajɛ fo ka na se zone aéroportuaire ma Bamako senu ko o wulikajɔ minnu ni olu kɛra don tɛmɛnlenw na sa ko a yirala k'a fɔ ko enquête olu bɛ sen na n'o ye sɛgɛsɛgɛliw ye an ka faamaw olu fan fɛ ko o de taara wolo a la sa min ye maa 6 ye olu ka minɛ an bɛ don min na i ko bi sa k'a yira k'a fɔ ko co-auteurs don co-auteur kɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ ko ye ko u sen bɛ wulikajɔ in bɛɛ lajɛlen na sa juguman o sira fɛ n'o ye terrorisme ale tagabolo kɔnɔna ye gafe y'a yira k'a fɔ ko nin maa kofɔlen ninnu u ja yɛrɛ bɛ gafe kɔnɔ koyi ko min ye finitigiw ye sa ko u ye ɲinili de kɛ ka ɲɛsin u ma a bɛ waati jan bɔ waati min tagabolo kɔnɔna la sa ko ni sinsinni nana ye baara ninnu kɔnɔna la o sinsinniw o de y'u yamaruya an bɛ don min na i ko bi sa ko ka gɔri turu nin maa 6 ninnu kan maa 6 minnu n'a yirala sa k'a fɔ ko u sen bɛ waleyaw la ko u bɛna di min ye kiiri tigilamɔgɔw ma don nataw kɔnɔ sa fɛsɛfɛsɛli wɛrɛ minnu ni olu kan ka kɛ a la yaasa olu bɛ se ka faamu cogo minnu na ko min kɔni bɛ yen ni o jɛyalen don i n'a fɔ gafe daba la cogoya min sa o tɛ dɔwɛrɛ ye koyi ko maa 6 min ni olu minɛlen filɛ nin ye k'a dan tɛ olu ye koyi bari sɛgɛsɛgɛliw kun kɔnɔna la sa don nataw kɔnɔ ko maa wɛrɛ minnu ni olu sen bɛ baara ninnu na sa ko o bɛna faamuya a ko kɔnɔ gafe ka ɲɛfɔli la kɛrɛnkɛrɛnnenya Mamani Ture ko min ye état major général des armées min ni o bɛ Mali kɔnɔna la olu ka jija n'u ka wulikajɔ hakilina de kɔnɔna la ko nin ɲɔgɔn waleyaw ko olu sera ka sabati an bɛ don min na i ko bi min ye nin waleya bɛɛ lajɛlen sa maa 6 min ko ni olu minɛlen filɛ nin ye nin wagati kɔnɔna la sa ko fɛɛrɛ de bɛ sigi la an bɛ don min na i ko bi n'a bɛ wele ko interrogatoire ka taa n'u ye ɲininkali siraw fɛ yaasa faamuyali o bɛ se ka sɔrɔ baara kɔnɔ k'a dɔn jɔn y'u bila baara ninnu na tagabolo jumɛn ni tagabolo jumɛnw b'a la maa wɛrɛ tɔ minnu bɛ yen nɔ sa olu bɛ se ka lakodɔn cogoya minnu na ko o hukumu kɔnɔna la
ni enquête ni ale ma ban pepewu tagabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔ sa ko min ye kibaruya dɔw ye olu tɛ se ka di an bɛ don min na i ko bi i n'a fɔ gafe daba la cogo min Mahamani Ture ale kɔni y'a yira sa a ka ɲɛfɔli kɔnɔna la Nouvelle Horizon kɔnɔ ko nin maa 6 minnu ni olu kɔni minɛlen filɛ nin sa ko fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen bɛ ka ɲini yaasa u bɛ se ka kuma cogoya minnu na tagabolo minnu ni o tun bɛ u bolo ka ɲɛsin min ye école de gendarmerie ale attaqueli ko tagabolo ma sa o bɛ se ka faamu cogoya minnu na fo ka na se zone aéroportière ale wulikajɔw ma an b'a fɔ ala ka baara ninnu ka olu sabati Fasiri Mahamani Ture ale de y'a kɛ Nouvelle Horizon kɔnɔ u ka bi bɔli don aw bonya b'a la. Ko an t'a datugu ni les échos welewele de les échos welewele u ye bɔli kɛ u fana da bɛ wulikajɔ la koyi farikolo ɲɛnajɛ ale sira don ni ma fili u y'a yira u ka ɲɛfɔliw kɔnɔna la sa les échos welewele ko min ye groupe de phase compétition interclub min ni o bɛ farafinna bɛɛ lajɛlen ale kofɔ farafinna tɔnw olu kofɔ sa ko min ye Mali ka cɛbɔ fila minnu ni olu k'u bɛ kɛnɛ kɔnɔ nin waati kɔnɔ k'a bɛ n'a fɔ ko jaabi fila ko o sɔrɔla koyi ko an ye bɔkabin kelen kɛ ko bari min ye Mali cɛdenw ye sa ko u ye se kelen ka o sɔrɔ min ye tɔn filaw ye sa k'o tɛ dɔwɛrɛ koyi Joliba Athletic Club de Bamako ale ni Stade Malien de Bamako ko ni Joliba ni ale bɛ ka Mali jɔyɔrɔ k'a ɲini k'o fa min ye Ligue des Champions ale kɔnɔna la sa ko Stade Malien de Bamako ale bɛ ka Mali jɔyɔrɔ ka o fa min ye Coupe CAF ale kɔnɔ min ye gafe kɛba SAR don a y'a yira les échos welewele kɔnɔ ko dolata min ni o tun bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Stade Malien ale ko fɔ sa ko a bɛ na fɔ min ye Mali ye sa ko u ye tare fɔ o dolatan kɔnɔna la ko k'a sababuya kɛ ŋunanjɛw n'o ye Stade Malien de Bamako ye sa k'u sera ka fagonban min ye arabuw ka tɔn dɔ la sa Bamako faba kɔnɔ stade du 26 mars kɔnɔ ko min ye Stade Malien ale ye se sɔrɔ i n'a fɔ SAR b'a ka fɔ cogoya min na sa ko Stade Malien ale ka fila min ye arabuw ye olu ma cɛlu sɔrɔ ka don min ye tagani la o hakilina kelen kɔnɔ ko min ye seginni o bolo dalen don ka ɲɛsin min ye nin dolatan in tagabolo ma k'a sababuya kɛ ko phase de groupe o don bari ko min ye Joliba Athletic Club de Bamako ale fana ni tɔn dɔ ye ɲɔgɔn sɔrɔ sa tɔn min ko ni o ye Stellenbosch ye ko Stellenbosch maaw ko olu nana Bamako wulikajɔ dɔ hukumu kɔnɔna la u ni Joliba AC ko olu Espérance de Bamako Tunisie ko olu de ni Joliba ye ɲɔgɔn sɔrɔ stade ni mun ye ɲɔgɔn sɔrɔ sa o de ye Stellenbosch ye Stade Malien de Bamako ko u ye fagonba Sud-Afrique tɔn de la min n'o ye Stellenbosch ye bari Joliba ko ale bɔra ka bin Bamako so yan sa Espérance de Tunisie tɔn belebeleba don o bɛ dɔɔnin senna hukumu kɔnɔ SAR ka ɲɛfɔli la ko min ye Joliba ye sa ko olu bɔra ka bin olu ɲɛkɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bamako faba kɔnɔ wulikajɔ de kan ka sabati cogo bɛɛ lajɛlen na SAR ka ɲɛfɔli la yaasa min ye Joliba ye sa u bɛ se k'u jɔ u jɔyɔrɔ la cogo min yaasa don nataw kɔnɔ Mali bɛ yanga min nɔfɛ min ye senna dolatan o sira fɛ o bɛ se ka sabati tɔnw fan fɛ cogoya minnu na bari SAR ka ɲɛfɔli la a y'a yira k'a fɔ ko min ye Stade Malien de Bamako ye o min ye Joliba AC ye o ko nin ye kulon daminɛ de ye ko a ti bɛn cogo si la u ka to dalen u ka kunkɔrɔdonnaw kɔrɔ ka sunɔgɔ ko k'a sɔrɔ baaraw ko o ma sabati wulikajɔ bɛɛ lajɛlen de kan ka kɛ tɔn fila in bɛɛ lajɛlen ɲɛmaw fɛ jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen ka fara u kan yaasa u ka yanga o bɛ se ka bonya farafinna bunakun kan cogo min SAR ka ɲɛfɔli la ko ni o waleyaw kɛra sa a bɛ se ka kɛ sababu ye dɔ de bɛ fara min ye Mali ka cɛbɔ kan min ye farafinna bunakun kan bari ko ni o tɛ kaban gɛlɛya caman bɛ yen nɔ tiɲɛ don k'a fɔ ko an ka tɔnw ko u bɛ o gɛlɛyaw kɔnɔna la an bɛ don min na i ko bi min ye senna dolatan ale tagabolo kɔnɔna la ko ɲinan san n'i y'a jateminɛ SAR ka ɲɛfɔli la saison kura min ni o daminɛlen filɛ nin ye Mali senna dolatan yɛrɛ hukumu kɔnɔna la sa ko min ye Ligue professionnelle pro ye sa ko Mali bɛ ka don o kɔnɔna la o ye sira kura min ko ni a bɛ tagabolo dɔw ɲini cogo bɛɛ lajɛlen na ni o baaraw ko ni o bɛɛ lajɛlen sabatira kaban k'a bɛ kɛ sababu ye min ye Mali senna dolatan dɔ ka fara a yanga kan bari yanni o cɛ sa SAR y'a yira a ka ɲɛfɔli kɔnɔna la les échos la ko min ye nin wulikajɔ in bɛɛ lajɛlen tɔn filaw bɛɛ lajɛlen minnu ni olu bɛ ka Mali jɔkɔrɔma don ka Mali jɔyɔrɔ fa an bɛ don min na i ko bi min ye farafinna bunakun kan ko u kan ka k'u banba ka sira bɛɛ lajɛlen ɲini yaasa san nataw kɔnɔ sa an ka cɛbɔw olu bɛ se ka caya cogo min a y'a yira k'a fɔ ko misaliya dɔ bɛ yen n'i y'a jateminɛ ko maa caman bɛ yen sa minnu b'a fɔ min ye arabuw ka tɔnw ye k'a fɔ ko olu ka ca kosɛbɛ min ye farafinna bunakun kan ko ɲɛfɔli kɔnɔ sa min ye SAR ye a y'a yira k'a fɔ ko Abubakar SAR ko fosi tɛ
kɛrɛnkɛrɛnnenya la wulikajɔ min ni baara min ko ni u b'o sabati u ka jamana ninnu kɔnɔna la o de b'u yamaruya min ye ɲɔgɔndan ninnu kɛnɛ kan arabuw ka tɔnw ko olu ka caya ko ni an ta ninnu kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka fila minnu bɛ ɲina ni o ye Stade Malien de Bamako ale ni Joliba Athletic Club de Bamako ye n'o ye Mali ŋanaminɛ ŋana tɔn belebeleba filaw ye Sarr ka ɲɛfɔli la ko n'u sera k'u banba sira caman fɛ a bɛ se ka kɛ sababu ye sa san nataw kɔnɔ min ye Mali ka cɛbɔ ye o bɛ se ka caya baaraw kɔnɔna la cogoya minnu na ni n yɛrɛ bɛ fasiriw datuguko ye an y'o de fɔ a ye Joliba TV News Joliba FM an ka laɲini bɛɛ lajɛlen tɛ dɔwɛrɛ gafew mana bɔ ka ban an b'u ta an b'u bayɛlɛma u ye to dun kana yaasa kɔnɔna kumaw olu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka faamuya cogo min o hakilina kɔnɔna la sa fili a ti ban baara kɔnɔ n'an ye fili o fili kɛ sa aw k'a faamu k'a fɔ min ye tugu tɛ fili n'a tagabolo don wa baara in a ti taa o kɔ o hokumu kɔnɔ an bɛ foli di lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen ma ka foli di filɛbaa bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ aw ka to sɔgɔlen aw ka télé mandi la aw ye to sɔgɔlen aw ka radio mandi la Joliba TV News Joliba FM tile baara don Ala ka tile hɛrɛ